Fouleni Tamni Amadi Aloubadra Nanakasima, le magistrat intègre et dit CMT Kono. CMT Kono. Ban Mangé. Ah, Flagué. Flagué Yale. Allez, vous Aïssa. Ah, Flagué, mais vous fouta. Aïssa Walsa. Allez-vous. Aïssa Walsa. Ne din ne fa. Ko be ala film ma fini ngono jage. Kabo futa. Ayo te fu. Ani segela. Ani kai. Te fu o te fu ala yen. To ko non. Amba fo aka bonya bai. To ko kadi de. Ban mangé. Ani ban mangé de meni fe. C'est de ma problème donc. Écoutez, pas de diversion à suivre la série pour vendredi. Diversion T. Mie yode ni nyuma kera ikafu. Abada. Assure la série le vendredi prochain. Yani mana yime kalogele neta. Kalogele nora. Anda be bolela. Musa Kulubali anda de bolela. Musa Kulubali be bolela. Ka fo Musa ko kana chori. Ya ni bora voilà merci ya. Musa Kulubali bande break abe foli ni tami. Amula sabbi wazira. Ka foli ka adi Alhaji Amiru Nangolo Jamdenema. Al Farouk distribution. Ya iga bagle jurubena ni nyambamba na. Ibiga baram ge barakani. Iga bagle jurubena. Ya ni nyambamba na dure ya bagle. Iga bagle abe. No. Baraka trokai kodu. Voilà. Ya jalo femi foli. Ya madi Ezekiel ma aka atelier la kadi Sroma. Sroma le fait folie pour yana. Ka Zumana fo mon ami de tout le temps. Voilà, ka Bamusa fo le Bougantier. Ka folie ka adi Diagardia Konaté. Voilà, mes 4 petits bons amis. Mes 4 petits bons amis. Voilà, c'est mes 4 petits bons amis. Voilà. Frère Duko, Amen Folida, Imu. Voilà. Mes 4 bons amis, mes 4 petits bons amis, ne doit pas mal. Mon terganou ne do. Aïe, comment on sait à tout table au monde. Ne terganou. Ne terganou la la télé c'est gafili. Ne terganou ben non de. Ne terganou ben. Yeah. Ambe befo ka befo te male munu nyabana jamana ko ga mufu mula yaman Allahu akbar mula amani papa administration territoriale ame folidama vie siri bembenge awo amba fo robula kanga to mala fe voilà anga tokroba ni monsieur Sek Banangabula Fatou anga chokoroba do Fatou merci ame chokoroba fo ka sekla ka bela jile fo kuba so mara fe foli be ka imam so ale Sogroji Janigala o Almami voilà sini ame sendo ame safaklia kofe ni alakaje anga gendarme Camara ya ote asala chame di Almami ya ote bromani kuma mas anga gendarme Choroba amafu Camara tabarkala kanga jelibu maufu kada nani Musa doa saraba kun sabe gana akeme da sarajo sarani kada ni jo kenema bisofem dala rabia ya jalo kuna fulidi se mi be na be fo amako indépendant Sori Ibrahima Koulibaly aleka nobla yeniye aya ira ka fo maître Mamadou Ismaïla Konaté alemi ni ay ministre ya barawke ni mado abe fo mun mako surnali domba ni oye avocat akoko femiye bandawu président koro fo kata se Muktar Wanma nale fanga nyema koro ko olula sagone no kabini mekalo kile muga ani nani kulu ko ni wole blale mako akake uga surnali dumbai ka damne mekalo kile muga ani nani na kana se bima tamamene shishimabo sabula ula sagone ndo femiye katika olubulo la sagoni ibae kafo
u tɛ se ka taa u ka so denbaya tɛ bɔ fɛn min ye finitigiw ye olu sigi bɛ da la kunnafolidila y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kan ka fɔ nin ko la ko o de ye min ye i b'a fɔ maître Ismaïla Konate a bɛ ka kuma cogoya min na maa n'i ye a minɛ n'o y'a sɔrɔ i kɛn bɛ ka jalakili dɔ ta k'o ɲɛsin a ma i b'a bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ni jalakili t'i bolo k'i bɛ a bila ka taa so ko bɛɛ lajɛlen kan k'i ka taa ni ka segin kɛ a kɛcogo la ko jamana sariya yɛrɛ de ye o fɔ maître Ismaïl a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni kelen ninnu ka surunali donba ye ko a ye sɛbɛn kɛ ni ka a ci sɛbɛn min ni a y'o ci jamana faamaw ma cogoya min na u bɛ se ka ale bisimila an'u ka sigi ka kuma ka ninnu bila joona u ka taa u ka denbayaw olu kɔnɔla la parce que de b'a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko o lettre ni o ma jaabi joona k'a fɔ ka don fɔ don min u kan ka ɲɔgɔn ye ko n'o ma jaabi joona ko maître ko a labɛnnen don ka taa CEDEAO ka haute cour de la justice la ko a bɛna taa maa min wele Mali gouvernement tɛ dɛ maa wɛrɛ tɛ dɛ Assimi Goïta ale kelen a kelen k'a bɛna taa Assimi Goïta ka a wele CEDEAO ka cour de justice la ko sabula ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko Bandaw Mukutari Wane k'u tɛ maa wɛrɛ bolo dɛ k'u bɛ Assimi Goïta ale de bolo o donna nataw la ko ale kɔni kelen don ka a ka kangari da ni kangari da ni o ma lamɛn a b'a ka baara ni ka o kɛ sabula ale ka baara o ye surunali don ye fasili de b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ ko Amnesty International ni o ye jo sariya tɔn belebele dɔ ye diɲɛ kɔnɔ k'olu y'a jira k'a fɔ ko ka Bandaw ani Mukutari Wane ani u tɔw ko k'u bila Amnesty dɔrɔn tɛ AMDH ka taa se FIDH ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira CEDEAO Union Africaine ka taa se Nations Unies ma ani diɲɛ jamana belebele caman Union Européenne ko ninnu bɛɛ lajɛlen de y'a jira k'a fɔ ko ka ninnu bila joona walima k'u bila kiiri ka bolo kan ko o ti ka kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni fɛn min tora ale ye sa waati kofɔlen min n'ale kɛlen don k'o boloda a yɛrɛ ye n'o kɔni tɛmɛna sa k'ale bɛ taa CEDEAO ka cour de justice la Sori Ibrahim Kulibali ale ka nɔbila dɔ ka bɔ indépendant kɔnɔ Cheikh Sidibe o don n'i ye maa minɛ i tɛ se k'a minɛ ten kiiri de bɛ se ka mɔgɔ minɛ k'a to bɛrɛ la fɔlɔ yanni kiiri wagati cɛ mɛ maa minɛlen don a t'a dɔn kun min don maa wɛrɛ t'a dɔn kun min don o man ka kɛ diɲɛ jo sariya mɔgɔw ɲɛfɔ diɲɛ tɔnba fɛn fɛn bɛ k'a réclamer de ko k'u bila u jo don u kan ka bila fana donc n'u ye ko kɛ o de bɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'o dɔn cogo min na donc maintenant u bɛ bila kiiri ka bolo kan u ni mun kan ka ɲɔgɔn ye kiiri nasiraw fɛ u n'o bɛ ɲɔgɔn ye u ni mun man ka ɲɔgɔn ye kiiri nasiraw fɛ u n'o bɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ ɲɔgɔn ye a banna mɛ ka taa mɔgɔ minɛ k'a bila ten ko parce que ko a kun ye masakɛ mais o man ka kɛ dɛ donc an bɛ don min na i ko bi ni kuma cayalen don a kɛlen don objet de débat ye fan bɛɛ fɛ donc il est temps que i n'a fɔ Assimi ninnu u k'u ressaisi c'est comme u ka segin tiɲɛ ma Kari e b'a ko ye cogo di Masini kɔni bolo an b'a ye cogo min na walima sariyaw b'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ minɛna ni wagati dama dama dilen don n'o wagati tɛmɛna ka sɔrɔ a ma bila kiiri ka bolo kan ani bilali ka kan wa masi fana u b'u minɛ k'u don bɛrɛ la o k'a sɔrɔ u yɛrɛ min minɛlen don u b'u minɛ kun dɔn olu t'u minɛ kun dɔn fasodenw t'u minɛ kun dɔn donc n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ tan u ka bɔ ka fɛn fɔ mɔgɔw bɛ fɛn min faamuya walima u ka bila kiiri kan kiiri ka fɛn fɔ u bɛ fɛn min faamuya an b'o dɔrɔn de ɲini u fɛ sinon jamana in bɛ ka taga bolo min na tantɔ masi ka di min ye ko o kɛ a tɛ bɛn a waɲa man ɲi hali dɔɔni liberté de don u ka libre circulation u ka droit de don u ka hakɛ de don n'a ma ɲɛ u tɛ juger u ka bila ni Ala sɔnna Makura Kone an y'a mɛn k'a fɔ ko Assimi kɛlen bɛ ka ninnu don bɛrɛ la k'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɛ k'u ka sécurité garantie dɔw ko ten hali kunu docteur Sise y'o fɔ yan bon ni u ka sécurité garantilen don u ye mun de kɛ ni ale bɛ fɛ k'u ka sécurité n'o y'a sɔrɔ fɛn na u ka vie bɛ risque la Makura président kɔrɔ don dɛ président kɔrɔ don dɛ
président kɔrɔ o kan ka lakana dɛ awɔ n b'a dɔn u kan ka lakana mais ne ɲɛna n'i ye ɲɛfɔli kɛ ka mɔgɔ minɛ k'a mara ten o kɔni o man ɲi ɲɛfɔli ma kɛ foyi ma kɛ donc maintenant ne fɛ Mutari ani Bandaw de ye fanga kɛ mais pourquoi leur famille bon famille policiers de sigilen don famille da la mais la dame n'a pas le droit de circuler comme elle veut. Mais quelles qu'en soient les mille raisons, donc au lieu de où tu as fait Banawya Keta Mutari y'a Keta. Donc nous sommes au coquet. Ou kubla charia ka boloka kiri ka boloka donc nous bla kiri ka boloka mas an fana nu kuma kan mew ni ala sona yamina ateni bro ande fanga yɛrɛ mun bɛ n'a fama o démocratie ne ma la n'an b'o kɔnɔ ayi kana fɔ k'i ma da la dɛ an t'o kɔnɔ bon n'an tɛ démocratie kɔnɔ n'an t'o kɔnɔ ni miɛli sugu ninnu a tɛ bali ma la a tɛ bali ne la ka sababu kɛ fanga mun bɛ yen bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jɛmu fanga tɛ donc marifa fanga de don maa minnu bɛ fanga la marifa de nana n'o ye marifatigiw don donc n'olu ye nin ko sugu kɛ ne bolo minnu bɛ dosera kɛlɛli la ani a ka avocat u b'u ka ci de la u kan k'a kɛ ils sont dans leur rôle k'a fɔ ko ninnu ko k'u bila c'est vrai u b'a fɔ ko k'u bila mais ne bɛ jigin ninnu na yɔrɔ min na ninnu jumɛn Asimi ne bɛ jigin a la yɔrɔ min na maa dɔ bɛ yen ne m'a fɔ ko Bandaw ma fɛn kɛ dɛ mais dɔ bɛ yen bi o bɛ bɛnjɛ a la o de tun kan ka kɛ Bandaw nɔ la bi mun ye Mali yɛrɛ bila nin gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ ka Mali bila fo k'a tɔ to kunkoloni dɔrɔn ye k'o sigi dingɛ da la tu déplaces le sujet ayi ne ma sujet déplacer n bɛna le o k'a bila o kɔnɔ ne bolo bi mɔgɔ min bɛ fanga la ka kɔrɔ jamana ɲɛmaaya la ka kɔrɔ ne tɛna hali ne m'a tɔgɔ fɔ hakilima bɛ kulu kun jamana dɔ fɔ a ye maa min bɛ premier ministre la o wagati olu bɛɛ bɛ bɛntiya la bi olu bɛ yaala diɲɛ dugubaw n'a hôtelbaw ni ɲɔgɔn cɛ n m'a fɔ ko mun fɔra Bandaw ma ko u bɛ ka mun jalaki a la n ko ne t'a dɔn parce que jusqu'à preuve de contraire foyi ma fɔ an ye ko nin jalaki de binnen don Bandaw kan mais mun bɛ yen bi n'o o ka fanga yɛrɛ ye Mali k'a di a jugu ma bɛɛ k'i sago k'a la k'a kɛ lemuruba ye k'a buruja ka Mali fan bɛɛ kɛ wo ye o bɛ taa Abu Dhabi o bɛ taa fan bɛɛ o bɛ bazɛn don ka se o yɔrɔ la ne bɛ jigin Asimi na ne bɛ jigin a la sinon ko Bandaw ma fɛn kɛ Bandaw ye mun kɛ ne t'o dɔn sinon mun bɛ premier ministre la o jalaki mun binnen don k'ale M5 n'a tɔw fɛ parce que mɔgɔ wɛrɛ tun tɛ o tile la o de tun bɛ yen olu tɛ yaala la bi yan mais ninnu ye mun de kɛ k'u bɛ se k'o fana ye an ma a bɛ se ka olu ka jalaki dɔ k'o la mais ɲɛna la sisan ne kɔni kelen na Mali ne tɛ fɛn na bi k'u b'u bila mais u k'u bila Makura ye mun fɔ u ka denbayaw ko k'u t'u sago la an m'a fɔ u ka denbaya de y'a fɔ mais mun ko nka ko maa dɔw fana bɛ yen ko olu fana kɛlen don ni ka a kɛ u ka wari ɲini yɔrɔ ye awɔ ko n'i bɛ fɛ ka don kana min na nafolomugu k'i k'a ci olu tigɛ ko olu bɛ kɛ sababu ye ni ka i don a la wulikajɔ a bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi kana ɲɛmaaw ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn indépendant ka fɔ ye ko u y'a jira k'a fɔ ko ni maa o maa kɔni diri i ka wari ka a ci Bamaɲinkuru da ko i ka wari ko olu ta a yɔrɔ dɔn bi u t'a yɔrɔ dɔn sini ko wa ko fɛɛrɛw ni dabaliw o sigilen don sen kan u fɛ cogoya min na ka ko lato a mɔgɔ ninnu na n'u bɔra a ma o maa de kalama ko wari bɔ t'a la ko maa kɔni bɛ ka ta ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana ka cakɛda ba don ko olu kɔni bɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo la tari bɛ sɔn ka kɛ nin ko in kalama dɛ walima dɔɔni i tɛ dɔɔni fɔ a la bon vraiment a kun fɔ an bɛ mɔgɔ ta o sera a ye na ni wari ye an bɛ mɔgɔ ta yen dɔw ka taa wari minɛ kɛrɛfɛ parce que Mali administration degelen don fɛn dɔ la vraiment an ka fɔ olu bɛ bɔ ka nin kuma fɔ c'est vrai parce que mɔgɔw mɛnna ka fɔ ko Mali administration kɔnɔna na n'i ma wari bɔ i tɛ taa fonction publique b'o la cakɛda caman bɛ o la donc kana mɔgɔw ta bi ma to kuma in bɛ ka fɔ fɛn fɛn 3 mois a b'a fɔ ko kana mɛna le recrutement na parce que a fɔra ko service fila bɛ Mali la olu recrutement i t'a mɛn o ye Kanam ani INPS awɔ
i bɛ bali k'a ye de ko recrutement kɛra ko mɔgɔw taara mais mɔgɔw taara donc komi kuma mɛnna kuma bɛ ka fɔ kuma y'a fɔ k'an bɛ Mali kura de nɔfɛ donc olu kɔni bɔra k'a fɔ k'olu bɛna le recrutement na ni kɔni ye ne taari ɲininka bɛɛ ni hakilina don jamanajɔ ko la ne kɔni bolo u ye formalité de kɛ nin k'a yira maaw la dɔrɔn ko recrutement bɛ yen sinon i b'a ta k'a lajɛ fonction publique kelen de don dɔw bɛ na ni wari ye mais concours de don wa o mɔgɔ ta critère dɔw de la critère u kɔni ye fɛn bila u y'a bila essor kɔnɔ cogo min na u ye critère dɔw de fɔ wa ko Zeyina ko sɛbɛn tɛ di bolo la o bɔra a la ko ka t'i jɔ ko k'i ka papier di mɔgɔ ma ko o bɔra a la k'a bɛ ci mail de fɛ mais n'i kɔni y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wari di ye a b'an ka cakɛda caman na n'i ye wari di o tigi b'a essayer k'i latɛmɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka dɔnniya b'u kunkolo de kɔnɔna na vraiment wariko in dɔɔnin ka bɔ a la dɔ ba yɛrɛ de ka bɔ a la recrutement ka k'a ɲɛma min b'a dɔn o k'a kɛ n'i y'a ye anw bɛ dingɛ caman kɔnɔ Mali la bi c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut pas caman bɛ yen bi u bilalen don a baara la mais u ka baara tɛ donc ne bolo ne taari kɔni bolo nin ye formalité de u bɛ ka bɔ k'a fɔ de sinon min bɛ ka kɛ bɛɛ b'a dɔn tabarikala o don an bɛ Musa Mariko fo GRI o tɛ Filaninw ka Musa voilà Filaninw ka Musa fana nisɔndiya bɛ a fana sera ka juru dɔ kan na ka a ye juru dɔ ba wa saga oui tiɲɛna même si c'est pas tare e man ka nin fɔ Musa ma même si c'est pas gros juru tɛ don sɛ kan na dɛ même si c'est pas gros Musa i ka omo de même si c'est pas gros voilà ça dépend ah ouais ani Filaninw bɔ masi o fana ma fɔ kuma du da ya disa nuya kunnafoni sɛbɛn indépendant a kumara ko yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana kunu a ɲɛmaw ye bisimilali kɛ jɔnni bisimilala o ye de ye Union africaine ka taa se CEDEAO ma olu maaw u bisimilara u nakun kun ye ka na a lajɛ an ka jamana a bɛ dabolo min na transition o kɔnɔla la n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kun ye an ka jamana gulon ka bɔ gatɔn na k'a fɔ ko anw sen t'a la sabula fanga dafiri o kɛra anw fɛ yan o baaraw u nana lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ye sira minnu fɔ ani u ye ci minnu fɔ ko an k'o kɛ walasa an bɛ segin tɔn kɔnɔ u nakun kun ye ka na a lajɛ o baaraw o bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi olu lajɛra u kɔni u nisɔndiyara parce que u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye baara taabolo ye ko a ka fisa ko ka taa nin sira in ye ko ni an taara ni nin ye ko o bɛ kɛ sababu ye kalata a bɛ kɛ a waati o kɔnɔla la n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ ko jamana a bɛ bila sira ka sira min ni olu bɛ ka o ɲini fɛn min y'an ka jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Diop ale t'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛ o ɲɛnabɔba ye wa a ye kuma ta a ko fɛn min y'an ka jamana ye ko a bɛ don min na ko bi k'a mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ a kan ka kɛ sira caman fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an k'an ka kalata kɛ kalata a tɛ se ka kɛ ka jamana a girinnen to nin cogo la lakanabaliya o bɛ yen ko ka lakana sabati u k'an dɛmɛ o la lakana o ka sabati jamana fan caman fɛ ka bɔ a la kalata min bɛna kɛ u ka lakana ko o sabati o la ka tila k'u bolo bila u kun an dɛmɛ ni tɔrɔmɔɲɔ dɔ ye musaka o ka ɲi ni tɔrɔmɔɲɔ ye musaka o ka ca ni tɔrɔmɔɲɔ ye musaka jaginɛ mɔgɔ b'o la bi cɛ tɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ a kɛra nin ayi a ma kɛ cogo la an ka taa a k'a bolo bɔ a da kɔrɔ mais il a peur de quoi musaka jamana a mago bɛ o la bi walasa ka kalata ɲuman ni ka o kɛ baaraw kɔni a kun cɛra nin cogo in na don n'a nataw la Abdoulaye Diop an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ sa a ye kuma minnu fɔ Ala ka a don tulo kunnandi o kɔnɔ o tɛ kuma filɛ nin ye Makura rien à dire Jaginɛ la main passe
chèque mas u b'a a filɛ ka wariko mun fɔ nin an mago b'a la an mago bɛ diɲɛ ka dɛmɛ na Union africaine yɛrɛ tɛ CEDEAO dɔrɔn tɛ an mago bɛ diɲɛ bɛɛ ka dɛmɛ la sabula n'i binna gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya mun ni i kelen tɛ se ka wuli yɛrɛ ye i mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ la a kɛ dɛmɛ ɲuman fana ye a bɛna ɲini minnu fɛ k'u ka n'a kɛ Faransi ta ɲɔgɔn ye ka n'i dɛmɛ ka tila ka i coro k'u sɛgɛn k'i digi bɔgɔ la Faransi ta bɛ ten de ya Faransi ta bɛ ten de a kana na k'o ye sabula n'i bɛ kɔ kɔfɛ n'i bɛ fɛ ka kɔ tigɛ i b'i tigɛ di bolo ɲuman ma sinon n'i y'a di bolo sugu dɔw ma a b'a to n'i ye kɔ tigɛ kɔnɔ bilikanboli don ala k'an kunna ja Norvège ko olu bɛna don force takuba o kɔnɔla la Norvège n'i y'a ta k'a lajɛ o ye jamana min ni a bɛ Europe kɔnɔla la Faransi ale kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi Europe jamanaw olu dala k'a fɔ k'u ka na Mali kɔnɔ yan cogoya min na bamanciya wale k'u ka o kɛlɛ Faransi jamana faama 14 juillet okumu kɔnɔ ni o ye Faransi ka yɛrɛ ta o ɲɛnajɛw ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye force Barkhane ko damena siri o ka baaraw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko damena siri o la force takuba o de kan ko o baaraw kɛ wulikajɔ a kɛn bɛ ka o kɛ bi jamana o jamana bɛ yen sa k'a fɔ ni a dan b'a la olu bɛ se ka dɛmɛ don u ma force takuba o hukumu kɔnɔ ka na bamanciya walew kɛlɛ i b'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na o baaraw olu bɛ sen na waati tɛmɛnenw na Norvège jamana kun banna k'a fɔ k'olu tɛ don a la Faransi président a ye maa min ci o nɛn ka di fo ka taa fɔ a to ten Norvège jamana faamaw ma o ka kuma o sera ka se Norvège jamana faamaw la o fana sɔnna k'a fɔ k'u ka maaw ko u bɛ nalen nka maa dama dɔɔni dɔrɔn de bɛ ka nalen olu ka maaw la sabula u tɛ ka na u yɛrɛ ye ko Norvège dɛ u bɛna fara Suède o sɔrɔsiw kan ni ka na anw ka jamana o kɔnɔla la a bɛ jate i b'a fɔ olu yɛrɛ ye seduwaw ye ni ko kɛra a kɛcogo la ka maaw hakili lajigin a fɔ force takuba jamana caman o bɛ a kɔnɔla la i b'a fɔ Belgique Estonie Italie Pays-Bas République tchèque Portugal ka taa se Suède ma Norvège o bɛna a dafa 9 na jɛgɛnɛ tu parles force takuba hali Américain bɛ nale dɔw ko takula hali Danois bɛ nale donc ninnu bɛɛ b'a la yan Mali an bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ jamana in kɔnɔ yan mais a tɛna ni bɛn a tɛna ni lafiya ya Bangladesh ici ninnu olu bɛ MINUSMA o mɔgɔ a fɔ olu ma cogo di Bangladesh kɛ halale olu bɛ MINUSMA kɔnɔ mais problème ye min ye nin bɛɛ bɛ kɛ mun de kama pour que jamana bɛ se ka lafiya mais ne bolo jamana tɔ bɛ ka coro ni ninnu bɛna wagati min na jamana yɔrɔ Mopti tun bɛ Mali bolo mais bi Segu yɛrɛ t'an bolo donc ce qui veut dire que ninnu nani nin ye folklore de ye c'est pas la peine mais comme an ka mɔgɔw ko k'u ka to yan ne bɛ ko kuma bɛ ka mɛn tile 2 in na k'a ɲinina k'u ka to yan bon ne bolo fɛnɛ n'i y'a ye ni tinɛni ye min fɔ Bama ɲɛkuru la o temps ye kelen t'a jɛ quoi olu de bolo b'a la olu de ye sɔrɔsiw ye olu de bɛ fanga la bi mais n'olu ko k'a fɔ ko an ye maa minnu bɛ baara la k'an k'u to yen k'u ka to yan u ye fɛn dɔw de y'o la donc an y'a fɔ ko civil minnu tun bɛ fanga la wagati min na n ko olu bɛ k'u nɛmu k'u karese minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye finitigiw n'olu bɛ terrain kan n'olu yɛrɛ nana n'a fɔra k'olu fana ko k'u ka to yan ce qui veut dire que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ dɔw b'u la jɔyɔrɔ min b'u la u b'o lafa mais ne kɔni bolo an malidenw mago bɛ lafiya mun na ni force min bolo ne bolo an tɛ k'a sɔrɔ wa ne b'a jigiya fɛnɛ ne ma da n'an b'a sɔrɔ ka sababu kɛ bi n'i ko k'an ye dɛmɛ ka wari la a kunkolo ka k'i yɛrɛ bolo cɛ la tête voilà a kunkolo ka k'i yɛrɛ bolo et demain à abattre Lyon c'est que tu as la tête voilà bon n'a kunkolo t'e bolo parce que ni duma an ka armée bɛ cogoya min na bi hali n'an tɛna an da dɔw la bɛɛ b'o dɔn olu ma tila dɔw yɛrɛ la fɔlɔ ko dɔw la k'a fɔ k'u b'u ɲɛsin kɛlɛ ma donc a ka gɛlɛn quoi Magura Janina y'a fɔ cogo min na o cogo de don parce que ninnu nalen f'an nalen fɔlɔ u nana takuba ye baara daminɛ u ye baara daminɛ d'accord bon n'u ye baara daminɛ masa an bɛ résultat de lajɛ fɔlɔ kɛ en tout cas mɔgɔ kɔni ne kɔni jigi foyi tɛ nin mɔgɔ ninnu na wallahi mas ayi non i b'a dɔn français combien d'années kɛ yan
Francia. 2013. Barca de combien d'années? 2007. Bon, il y a eu Serval 2012, voilà. Il y a eu Serval après Barcan. Il y a eu Serval Conféré, Barcan Nana. Ça fait combien d'années? Serval Matme, Clétan Durugon. Oh, mais Avec 2013. Nous sommes sans qui un mondial de ça. Bon. Comment tu vas bilan faux? Les bandits armés ou bien mal frappés. Au bras qu'il a le beau. Allez, à Wassoro Bay. Allez, à Wassoro Bay. Non. Et puis, il va à la Maligara Jamale, il va vous voir un manœuvre militaire de Kepo. Ça m'a souvent à l'encoya. Ne vous voulez peut-être un manœuvre militaire quoi. Parce que Jamana Dobi, ou l'outil armé pour. Bon, après, Ouati de la Norvège, les autres voilà, il y a vraiment bon, nous t'es quelqu'un de mon mais on va me boulot français puis une européenne n'a pas beaucoup monde coup doit se qu'on a fait donc à bout de le oh et regardez et Norvège peut-être de Suisse et Suède fait oh au lieu d'un Suède au là si vous dites il va se rouler jamana voilà jamana bonne ta de va se rouler jamana sharabe fait no bali pour que rouler intervention que jamana wala kono parce que suku be que donc il va se rouler parti de se rouler Suède donc vous faire Suède au ka vous la na malya donc akira tini ko mali kera jamana maneuver militaire de nakia o la munu ba fo ko la ay nu to inu ngana ay nu wala nu ngana finalement mɔgɔw bɛ n'u fanga lajɛ de kɛlɛ kɛcogo la n'u ka kɛlɛkɛminɛnw la an ka jamana kɔnɔ donc ala k'an kisi o ma. dans l'ensemble aussi Mas n'i y'a jateminɛ tubabuw b'a fɔ ko l'avenir sort du passé. o don. sɔgɔ n'i ye bi ye i b'a sɔrɔ bi bɔra kurun de la sɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ i n'a force internationale yɛrɛ ye intervention kɛ jamana o jamana an ka Afghanistan ta comme exemple sɔgɔ u taara jamana o jamana n'u y'u cɛ ka taa yen nɔ u tila k'u cɛ ka segin ka kɛlɛ to yen nɔ tuguni wa jamana in bɛ ci k'a filɛnkolo ci u ɲɛ wagalen ɲɛna. Faransi ambassadeur min bɛ Afghanistan o bɛ kangari la. voilà k'u ye avion kelen de sɔrɔ ka bila u ka jamanadenw ka bolo kan minnu bɛ Afghanistan ko ni min ye avion jɛ parce que u bɛ k'u bɛɛ lasegin voilà ko parce que u sirannen don ko guerre bɛ na wuli Afghanistan sɔgɔ olu bɛ na avion kelen de sɔrɔ ka bila u ka bolo kan ko n'o avion kɔni ni français o français y'o jɛ k'i b'i yɛrɛ ye. voilà donc u bɛɛ y'u ka minɛnw cɛ ten kelen ka segin fɛn fɛn y'i ka minɛn cɛ ka tugu Faransi kɔ ka taa Afghanistan parce que américains fɔlɔ bɛ kɛlɛ daminɛ yɔrɔw la sɔgɔ français fana bɛ européens tɔw fara ɲɔgɔn kan ka na olu dɛmɛ donc Afghanistan ta kɛra ten tɔ américains fɔlɔ y'u ka minɛnw cɛ français fana y'u ka minɛn donc italiens bɛɛ y'i ka minɛn cɛ kelen bon nin fana Faransi ye filɛ ka Mali ta kolokolo ka Europe les pays de l'OTAN organisation du traité de l'Atlantique Nord k'o mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan militaires fara ɲɔgɔn kan ka na Mali la donc u bɛna n'u nana kɛlɛ in tɔ bɛna juguya de parce que olu tɛna na solution ɲini a la. Pas de solution. Voilà, pas de solution. Sinon ni solution min sɔrɔ a la France bɛ yan nɔ 7 ans 8 ans a sera ka mun ɲa résultat 0 u nana sɔrɔ kɛlɛ bɛ u ye dɔ kɛ dɛ u bɛ minnu fɔ k'u y'o kɛ les résultats ne sont pas visibles sur le terrain résultats foyi tɛ ye terrain kan donc maintenant ce qui veut dire que ça n'a rien foutu a ma foyi ɲa. Ah, dɔ in yɛrɛ sɛ a ma foyi ɲa parce que e b'a dɔn problème yan dɔ in ye min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bi na kuma min bɛ ka kunnafonidilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i b'a faamu k'a fɔ nin ko in ala de b'a tiɲɛ dɔn parce que an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ an bɛ to k'a fɔ yan nɔ plateau kan hali n'a ye minnu wele mun ko Faransi ka taa an b'a f'i ye ko Dayiru ko k'u tɛ taa Asimi fɛnɛ nana u tɛ taa nin kelen ni Sɛki u tɛ taa koyi c'est-à-dire que bɛ dire an fɛnɛ kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ min ye dɛ Sɛki an ka wolomasiri taabolo wɔɔrɔ ko ninnu bɛ ko dɔ la u k'a fɔ an ye u bɛ ka mun kɛ n'i y'a ye u tɛ k'a fɔ k'u ka taa u bɛ ka ko dɔ de kɛ il faut k'an fɛnɛ ka sɔn yɔrɔ ma an k'o fɔ mɔgɔ ye sinon an kun bolo bi n ko Asimi ni makɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sama min na a kɔni fɔra ko ka coopération ma ni Faransi cɛ ko ka électrique kɛ ça c'est bien mais n'a fɔra ko ka électrique kɛ o kɔrɔ ye min ça veut dire que Asimi n'est pas prêt a demandé le départ de la France. Yɔrɔnin dɔ fana bɛ yen i ma Asimi a bɛ ka jɔ ayi a jɔlen don ne y'o fɔ ayi n'a jɔlen don parce que président min bɛ kariya k'a fɔ ko k'a ye ko k'a accord électrique kɛ ko k'a accord et puis takuba min n'a bɛ k'a fɔ il faut demander l'avis des pays du Sahel o kuma min filɛ nin ye olu bɛɛ kuma ɲuman ye. o takuba sigi sen kan kuma Sahel jamana faamaw u ma ɲininka o hakili la ko a ye Faransi président ɲininka o bɛɛ la voilà bon ça c'est pas bon o ye tiɲɛ de ye o mais tiɲɛ fɛnɛ ye min ye sisan an ka sɔn a ma n'i y'a ye
départ fɛnɛ ma ɲini Assimi fɛ fo électeur o kɔrɔ ko Faransi toli yan nafa dɔ fɛnɛ. Bon an ka taa sugu la sa. Opération Serval. C'est vrai qu'au Wagati c'était chaud. On t'a dit qu'à faire opération Serval là. Ouais, sur l'opposition. Ah, Wagati oui, nous avons avancé jolé. Ouais, avancé jolé. Sur l'opposition Tamboulou. Opération Serval en Tupma. Barganina, ani bidéo. Aye mouni din kili. Est-ce que France de sega hina on a témoin? D'ailleurs, on va dire en sur souma. Hein? France plaigne autre là. France veut mouni kori. Pourquoi France ne fait pas face aux grandes puissances? Mouna? Hein? À ma veille, vous dites que là. Oh, Dieu que là, il y a un peu de choses. France Canfo, on peut dire. On peut dire. Ne y'a fɔ sisan ko Jean Yves Le Drian ko yan ko cɛncɛn fuga jamanaw ko Faransi de y'u ka partenaire numéro 1 ko Faransi bɛ to yan don min na u y'a ɲini Américains fɛ k'u ka sɔrɔsi 500 ci ka na a tɔgɔ cɛn tɔgɔ ko Anthony Blinken o bɛ Blinken Anthony chef d'état secrétaire d'état ye Jean bɛ tɛ francophonie a bɛ to yan donc Jean Yves Le Drian de fɔ ko an y'olu ko olu de y'an ka partenaire numéro 1 wa olu bɛ to yan. Ayo famille ça, il y a un partenaire numéro 1, un famille, un don, mais au partenariat il faut la bêtise que des sens unique et diagné. Ah bon c'est ça. Bon, une force de l'entente avec sens unique en manjoli. Aïe, Assimi est mon fort. De France, a électrique accord une coopération mani France. Il va manjoli, manjoli méthode. Donc on est tout que. Ake, na sera ake. Voilà. Ake, on peut faire fonyo France qui a gagné, on met son mais on va la gagner parce que France bien en phobie. Yoro Chine était malita et play au bana feu. Ou ya sur opération Barkani me ano. Barkani me asera ka munike takuba kon binale. Zirine do nam ne dalaw. Ouais alors takuba ne feu. Si ça on ni mena kere puissance be do c'est-à-dire force be do bolo armée bu bolo utaro nu dige kenala ya no. Donc ami kera e terende guerrier. Ala kan kunaja. Takuba ngon nafa fush ta la mas. On en parler. Donc rien ne da hakina kunyemi. Yani au cas nous non check nous blanc en fait les pays du G5 nous avons des armements dans ma financier mais on est dans le territoire maîtriser au max aïe volonté bila ka mo demain et en G5 jamana duru mi farane no nyawanka c'est à titre honorifique non. Merci. Il va dire moi ce jour le premier ministre. Merci. Il va rouler Wati de la fin Serval. Voilà. Yangoko kolu kelema anyine Francis fait kuba jigi duguma kolu appui aérien ni ni amazoro suga to duguma uga to sanfé information Adjame fambe. Mais Brésil ou tout la drogue a dit tout. Voilà, mas c'est pas le problème. Demain mindo. Mas. On a intérêt derrière. Mas c'est pas le problème mia. Français n'allait mais France ka programme na mais France a bien à trop minali. Donc Libye qu'elle est bannie. Français des rébellions formées Canada et Kadona et Nord là. Donc mais qui dit ça mas. Alors on va faire le ou avancer ou bali. C'était un complot. C'était un complot parce que non on kera malé pour obliger là pour que Okaja yani aka officialiser reka fo beka me ko Francis be ko Francis be na asoro Francis ga eligo be combat la akona asoro be yana ka fo daire la ka officialiser a documentaire be afin de be o dona de Francis eligo do la combat la ka soro ka soro opération madame ne officiellement France ko sigilo no na uma France kana boy ba pasi mi vle chat dro sranga olu wole dro ko un coup do bora Burkina do bora Tchad la kete do olu do na clair la yani ba officialiser ka kla ka vogo de una lettre ti
mais Magura bɛ ka kuma min fɔ minnu farafina i n'a fɔ ni Idriss Déby ta o ye kɛlɛ kɛ o a waati ko financement min ni a fɔra Faransi yɛrɛ dabara fɛ k'u ka nana ye mais i b'a kalama donateur minnu tun bɛ k'a di a finalement a bɛɛ y'a jɔ ka sababu kɛ fana an ka armew fana ka dunko juguya mun b'an ka armew i y'a faamu Idriss Déby an yɛrɛ kɔrɔma tigɛ yan ko olu bɛ k'a ɲini kuma min na k'an bɔ gɛlɛ la k'an ka mɔgɔ dɔw bɛ fɛn mais tiɲɛ de don o fana ye donateur dɔw découragé mais mun yɛrɛ kun bɛ ka wari ɲini Mali yɛrɛ ko ka na wari ɲini ka na n'a ye G5 la n'o ye Faransi ye o yɛrɛ kan ka mun di o yɛrɛ m'o di ça veut dire que c'est de mauvaise foi. Ça avait sa virtuelle à te voir là. Ça ne sera jamais une réalité. Dimanche à 14h, Ben Bismillah, Ben le cerveau, allez venir qu'on nous y a donc soube, Francini, Nuni, Francinaño, Anan, on a encore nous Ben Bagné donc soube, Ben Bismillah, plus chronique Keneka, voilà. Amita, comme ça c'est beau, avec comme ça c'est beau se prépare en catimini pour être président de la République. On s'entend. On s'en militaire. On est paramilitaire. Yajalo famille kunafoli ambe tana ye bulowrela. Iba e ka fo kunafoli dise mimbe ne abe fama ko la sirène. La sirène ya ira ka fo ko feminye mami na be fama ko Iknan Ag Suleiman. Ale aye kumata fɛn min ye bulonba o kɔnɔla la n'a bɛ fɔ a ma CNT Deketa ale ka nɔbila don sirɛni kɔnɔ Deketa a y'a yira k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Iknan Ag Suleimani Iknan Ag Suleiman ale ye kumata i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ kɛra CNT a kɔnɔla la sigi a tun bɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ MINUSMA ale ni an ka wasabulon maaw k'u ka sigi ka kuma sigi ka kuma kɔnɔna la accord n'o ye bɛnkan sɛbɛn min ni a baaraw kɛra Aligérie jamana kɔnɔ gani tigɛ nɔ o nana bila a la fasoba Maliba o kɔnɔna la yanni nɔ k'a lajɛ accord a ye san 6 kɛ san 6 kɔnɔ baara o ma se ka ɲɛ sabula accord a ma se ka appliquer a ma waleya cogo la kama fɛn jumɛn de bɛ yen k'a fɔ k'o kɛlen don balan ye accord ni a dɛsɛlen don ka waleya MINUSMA ale ni CNT maaw u tun bɛ ka o kumaw de fɔ a kɔfɔlen kama a kɛlen maa dɔ bɛ ale ye kuma ta kunnafonidila ale ka fɔ la ni ale ye Deketa Iknan Ag Suleiman ko a ye kuma ta a kɛlen ko ka kuma ta ko a y'a yira k'a fɔ ko accord ko a bɛ waleya a waleya cogo la k'a sɔrɔ yɛlɛma ma don a la ko ni an ma sɔn ma ko olu pɛrɛnnen don k'an ka marifa ta ɲɔgɔn kama a y'a fɔ nin fɔcogo in na a ko an ka jamana ko Mali bɛ to k'a fɔ olu ma kuma ni kuma ko la cuvette ko Lazawad est une cuvette ko ale fɛnɛ k'ale bɛ se k'a fɔ non ni ye nin fɔ dɔrɔn a ma ɲi i b'a fɔ dɛ kibaruya do i b'a fɔ dɛ an bɛ a fɔ dɛ a fɔ Deketa ka sɛbɛn a bɛ fɔ de a t'a to n ka nin to yen nin bɛ fɔ de koyi a bɛ fɔ n'a ma ban kɛli ma masakɛ minnu tilela a bɛ fɔ n'u ma ko b'a la a bɛ don tariku la o ye i bɛ nin fɔ koyi a sɛbɛnna e ta y'a fɔli de certains on dit ici ayi kana fɔ nanzara n b'a fɔ nanzarakan na ka tila a yɛlɛma bamanankan na certains on dit ici que Lazawad est une cuvette certes mais est-ce que vous le Mali n'est pas un hippopotame en dessous de nous? Moi, je suis Iknan Ag Suleiman, un rebelle. J'ai participé à la quasi-totalité des rébellions. J'étais à terre. Voilà les Mbuchi. Voilà les Mbuchi. Je suis ici à cause d'un mouvement SEMA pour présenter les MNLA.
a-t-il déclaré au CNT lors d'un débat sur l'accord d'Alger. Voilà. Ko ale maye mami ni ale abeva mako acteur yere acteur ni film me ga kesi sa ma do te taka ke acteur ye wa film na ma bete acteur ye wa o ga mam me banje fo te acteur principal ye wa o ko ale acteur ye o ni azawadi ko walma mali rebellion ko ni akira kele ale marfata ay muguci akele bekra ayre nyana ale yere soro CNT kono ka sababu ga wuliga jode ale wuliga jomi ko oke ale wuliga jo jumenge ale messe ale ya yere soro CNT kono parce que ale muguci ale metona to mi na be fama ko MNLA o fene ni do farla nyonga ni nga sema ko o glan mali ba ga maliala o ga koni amaso accord ga waleya anya damne yoro koro minaka amba tai ame mugu tanyo kama aye ni fo ama fo yoro de aya fo palais de congrès kono palais de congrès mi ni ale anga CNT o e bible ma o kono lala aya fo te amasira anno asro amasira wa akoni video doke ka ayira ko animisara o nga akoni adasa ko ayo fo de adai fala kono binti atige voilà koni Mamadou Bazoum na le Niger jabana fama yi ko ota koni digira ma chamana ko ga koni yere malien do anu so bala ko u ga jamana kadu ma bi jamana mi nu ga so wala je ko na be fama ko azawan anu be fe o gati uma bi ko faso dengo ni yeni ale fene ni da farale ya kuma info am se ga fo ni fo chokola ajeshi anga jamana ma kuma fleni awo j'en parlais ni Sulemani akakuma mena sogom asa CNT kono kuma tatara nyonga sogom mo chama kumara ina fo nusa ben mo chama kumara ben mambulo ya voilà kuma nya dusubo donc ale fana be fe mo fo ka réagir sogom ka yira ko sogom mo lu fana be se ko do la donc la o ni malima ni accord ma appliquer tout là il a fait ça na tout là quand on marfa ta kama donc ce qui veut dire que on nous prenne nous on nous la benen nous nous testera c'est comme quelle est mais en tant que on nous fait masse tabarkala tarik mateni la me passe mabra ate mas ne ga kuma kai ne rola agai kuma yene redu jo bon ne bolo yoro am to ga assemblée do iwe wasati no wuli ka sheji dan ko ke o mana iwe foga ali me fanga iwe foga docteur ga kuma fo awo docteur an fo gunu docteur a fo ko on a le kume assemblée kono awo CNT kono awo kale kume ta doro ga cheta kolmo wallahi malame sinon ni docteur mu fo ame bo la vondi kono ni ora ne bi te kono mi te ti quoi ou ni mo wanje sheji manje mo ke gibo wala mo ke gibo ay jala ngam accès marfata ma folo en ni alo tu fanga ira ni wala parce que ambe maldiu donc ami marfata mo tu folo on ni ambe kelege folo ni musira ni wala o oro mo ko ba wo diplomate ni defon diplomate ni photo ko ere ni ba chere ka alaje terrain ka je ni bula o faza jale ma ni faza jale mu faza ka magai ni faza ma senyo ni faza jale ni dota jale ni so jala ni mi nous tennis au jardin, les voleurs doués. Donc, me faire un movie. Yora, wallahi, munumbe, les mouda doni, ma valombe, gente, bonne, nega bon. Voilà, la dame a parlé, mais, tarire, ni me carde quoi. Yani marfana, marfante, marfa, et il est au boulot à la fin de là. Mais lui, il est minissima, vous n'avez pas mis ma l'angala. Minissima va budget de fonctionnement sanguin, $1 milliard. Afra ko luka kan de cantonnement do kan moi en shaking cantonnement ministre est bien shaking de auto moi tarabi 107 ministre be ya we munege ela ko tu dakasa bolé jo andala nga ko jagana ma do gare ay non me fra mu vie ça je permets pas ay ko ga ya fama voilà ageto be kuma ngira voilà parce que kuma non ministre be dakala jam ne ministre restera ko kan do ministre force de position ministre marfa ne joni la ay marfa ne jona ay lu ko sen an songo ko ko ka taka bulu dara amaken
donc on nana mɔgɔ ni fɛn sugu ninnu organiser minnu ka k'u da sago fɔ Mali ma minnu ka kuma Mali ko yɛrɛ e yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ tɛ dɔ yɛrɛ ja mɔgɔ la ne ko Siri ma deli ka ministre de la CNT mɔgɔw yɛrɛ de y'a initié non hali CNT tɛ ko commission loi a bɛ ka fɔ ko ministère de réconciliation u tɛmɛna olu de fɛ sinon c'est le ministère de la réconciliation wa e ka mɔgɔ olu de y'a labɛn a kuma bɛ ka fɔ parce que ne ma a kisɛ tɛ ne bolo ayi a kisɛ de fɔlɔ filɛ olu ka wari de y'a labɛn k'olu ka wari dun da dɔ de don ayi olu yɛrɛ de y'a labɛn parce que olu bɛ ka wari sɔrɔ wa bɛ ka maaw yɛrɛ de y'a labɛn problème min ye nin tɛ na ni bɛn dɛ au contraire subaga ka fisa ni subaga ka fɔla yɛrɛ nin cɛ nin ka jugu ni subaga ye nin ye n bɛ fɛ ka mun f'i ye bon an ka nɛgɛjuru labila sa an ka nɛgɛjuru labila 20 20 18 65 20 20 18 65 an cɛ hakɛ to i k'i mabɔ arajo la dɔɔni e mabɔ a la dɔɔni yan b'a la yan bɛ nin na allo allo ça va allo ça va Traoré nba a diyara n ye n'a fɔ n ka petit an ka farilamɔgɔ dɔn bɛɛ tulo b'i la a fɔ a ɲɛna k'a dusu kana bɔ k'a dusu kana bɔ non n'i ye chaise ta ni i bɛna nin bɔ o bɔlen kɔfɛ est ce que o bɛna se ka ko ɲɛnabɔ wa a tɛ foyi ɲɛ n'a tɛ ko ɲɛ ko mana na cogo cogo an b'a lajɛ ni hakili ye ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la voilà ni hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la ka kuma fɔ diɲɛ mɔgɔ bɛ kuma min faamu o ka fisa i ka violenter n'i ye violence la nana ye n'o b'ale la yɛlɛn sanfɛ parce que victime de ka di mɔgɔw ye quoi a fɔra yɛrɛ maa min bulonba yɛrɛ min kɔnɔ bulonba ɲɛma yɛrɛ o yɛrɛ chef de guerre ye voilà o yɛrɛ chef de guerre ye o bɛna tɔ de ja mɔgɔ ye n bɛ min fɔ makura ni fɛn min ɲɛna CSN n bɛna kuma o kan n'i y'a ye a ma dɛmɛ sɔrɔ an jamana duuru min yɔrɔ b'a la fɔlɔ n'a ye ɲinini kɛ a bɛna ye k'a fɔ Moritani min yɛrɛ bɛ hali olu ma se ka sɔrɔsi yɛrɛ kɛ sanni a ka se wariko yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn guerre tɛ kɛ ni wari tɛ maintenant min ye financement wɛrɛ ni financement ma sɔrɔ mais maanifin ka maa bɔ ka maa di jamana dɔw yɛrɛ ma se k'o kɛ fɔlɔ est ce que ni an taara ko mɔgɔ k'an dɛmɛ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ cogo di a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn n'a mɛn dɛmɛ n ka wari la a kunkolo de b'i bolo i n'a fɔ a fɔ cogo min na siga t'a la maintenant aw yɛrɛ ma se ka mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ min bɛna aw dɛmɛ mɔgɔ min n'i y'a mɛn ko wari mɔgɔ duuru an ma se ka mɔgɔ di voilà an ma se ka mɔgɔ yɛrɛ di fɔlɔ financement na n'an taara Nations Unies fana la o problème kelen de taara posé parce que u y'a ye américains ani chinois interposé k'u tɛ se ka wari bɔ ka wari don G5 Sahel la bon i bɛ jo dugu ma ka taa da nin yɔrɔ la sugu yɛrɛ parce que anw yɛrɛ ma se ka mɔgɔ di fɔlɔ ko in bɛ yɔrɔ min na an bɛ ko in ɲini toujours ni hakili de an ye mɔgɔ wele u kana jamana in kɔnɔ ni anw yɛrɛ ma jɔ an jɔyɔrɔ la o fini a tɛ taa yɔrɔ si an ka base an yɛrɛ ka sɔrɔsiw kan yan n'an y'u don formation na an bɛ ka u b'a wari min ɲini n'an y'a don an ka sɔrɔsiw la c'est sûr que don nataw la an bɛ se k'an jɔ an yɛrɛ kɔrɔ n'an mɔgɔ wele n'a tigi taara dɔrɔn o problème kelen de don n b'a fɔ kosɛbɛ. Traoré merci 18 65 20 20 18 65 y'an gɔri b'o la 70 22 33 60 70 22 33 60 o ye nɛgɛjuru sira ye voilà 70 22 allô. Allô. Là. Marhabou Sele. Ça, c'est notre autorité morale. Eh, Mifo. Adjarani. Ala y'an funfun sɔgɔmada in na. Ah, o kɛra dɛ. Mifo ka tariba fo. Ka Makurani fo. Makurani a bi yan, Makurani. Ka tila ka Jamineja Jinɛjan. Jinɛjan, d'école nationale. L'esclave de Dieu. Awɔ. L'esclave du bas peuple. Ah. La dignité malienne. A filɛ dɛ. N dɔgɔnin ɲuman Umar Tefili Mariko. O don. A ka foli bɛ bɛɛ yan. Ni Ala sɔnna ma. Ka furumuso ɲuman fɔ n yɛrɛ buramuso ɲuman n'o ye Fanta Konate. Le recours. Le recours ka tila ka n daga wuli kɛ Biye Sidibe. Sidibe. K'i ka wuli cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. Ani an den Yaya. Ni Ala sɔnna ma. Ani n terikɛ Yaya Jaro. Ka bɛɛ don kiramanto la. Jaralakaw yɛrɛ kelen bɛ kɛ bamananw kelen bɛ kɛ entouré bi Ala de b'i bɔ a la o. Makurani ye bamanan ye Jamila ye bamanan ye Taliba ye bamanan ye. Non mais ne bɛ dɔ fɔ bamanan. Non n ye je t'u kɔ la o. U b'i to yen de dɔrɔn ko ka ɲɛmaa ye sisan. U tɛ se dɛ Imamu tɛ se. Ko Umari yɛrɛ bamanan ye.
Ne kare di la kuma la jola tiro ko ga hini ya witu ko do kemi kuma na har na tumbe ase foige ata foige ala bana ka ru ga kan ne ga ni yani ya fiye ma chama sho ni magoro ni daga na ka po ka ta ka fara aya fo mo do ya bolo wuli do riposera u be borare ga ta ke video colombia e kana mo ya to yo ale ba fo ama bo kidala ya fo na tubere international koroni ya na ba jabi amo ka ta ke video ka bolo wuli ni be ya ni tura lu bo ubi la jiwe betadi ne kontumalo ni ne tume wallahi kwanta kona ditu metaduni ni ne masaso bomba Allah to ko pata tumene fo ne tumtaka mikro de purkawa kikaka ne pata bisena me baka mikro kon politique kampang kan jo ata po president ka te fumaya ene mikro matwa wa ga sama ulaya akira asa me ko president bana tu da tikero Isaac ya tire sino ba ma ni tume kan bugula yana ga gaitu wala gana ni jo ma wala akorte ke na kera we kawan suga ne mun ga bana mo sai ante soni ma are auta bo ma bo kidare aya ko anga bulumba kuno ngarawa foi ama fama trama ga bo aya fo ma ko ni ga bo video kolongano et puis il va do miye ko njugu mama roy anga o sente clé ngono sente mado fune be ka so meme ga che souteni ka aga baraka ya fo ko minabo ama fote ka kuba yele mawni fondo ala al furaula mauta fe ebi wala ne te yo do gi ne ta ko al furaula mauta fe mais c'est grave zo do ta fe c'est grave na shoni ga bari me mauta fe kana jigini na o de la kan te do akono wallahi mas ndo tundo na ko ntenga kale patenye wala bisena me mita mikro ko mina abana kambe magroni ebi ato no masara ma so ga talai section ko mbeti ga du abana parce no ate ko abana eme na boran ko kala la kabuta ko de kabile api kabile wona ngonto do ago ni ndo na ko ma sere be to ta banu ke ga ba ngora kaso bo mala wallahi ala ka parce que bana te bo ni mangao la Ajarani là, merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 viens Sidibé. Ben. Allô? Ben. Ben assalamu alaikum. Ye uluge jaraga mana yala me? No mana ni. Adamna ta ko Allah ba ka ala kana ni kunje malien subo. Ya Rabbi. Ale da tawo kana resu wala. Zikatala. Ndela ko jangina ne tati makura yo sirtu kuna bete flop ko a kambiri so woni be abana pablo be jibado a juwana me na mo jangina de bo do na ko padre di ala ka janga na abana be ya ba brofa be kana ya ba brofa ne ya ba babla hakika sakasa ala be la me mi ga sisa ka bugula ma ko no e mi fo abana ame maka no e nyana sonaba so na kana me ya ba me bugula ma ko no ka fo ka mafura fo ka jangina re fo ka radio nyama fo tabarkala amanga torba ba no badra na kafe ame docteur mudi me bela jena do wate bala ne sole samate ni ala sonaba benge ke vo banaw bakola ana ka wona ga benge ni ka bo haklima ko mi sanwulo vlaga jamana kuna an wula ka kɛlɛ ko jamana de tiɲɛna ka sababu kɛ ale ye fɛn fɛn ka d'o tigi do b'a sago la a tila ka kabilo dayɛlɛ k'a d'o tigi ma mɛ min nana ka kalo 3 kalo 4 kalo 5 kɛ ko olu de tɛ se ka diɲɛ ko kɛ an b'a fɔ k'a ye ɲuman kɛ n'a ye ko kɛ mɔgɔ si tɛ jamana sariya sanfɛ surtout olu yɛrɛ de bɛ fanga la bi mɛ n'a ye fɛn min kɛ bɛɛ y'a ɲangi n'o ye jamanadenw bɛɛ b'o kalama sa mais qui peut vous voir qu'on est pas bon nyine il faut y avoir ma foi pour là on a ngona o se ko nyine c'est pas bon il ka bana ou beta bana ou pewo gato ma mo sabe mo ka haga ka ne ko ni nyina ko ne ti de ka kala parce que ni ana ngona ka ni mai ngwa te na ga nyani ke e bele chega kuma la mi men da bala ba no fie de bi ano do mo yani ini tene tere ka ko ko sugar ga ko korobro kana aka fo perakana perakampo ni se kwora kanko taw ke kuma no bodo a fo perakana lawa ai so na a fo fanza na ale ma jabi e bi bien da bala ba
Akɔrɔ bɛ niveau min na a bɛ wolo de ka niveau la bi. Bɛnkɛ bɛ terikɛ ko dɛ. Ayi non t'a fɔ dɛ bɛnkɛ mais an bɛ niveau min na bi. An bɛ akɔrɔ bɛ CNT de kɔnɔ. A fɔra ten. Ni Fakɔ de b'a ta ka taa n'a ye CNT kɔnɔ ye wa. A b'aw ka niveau la aw de kan ka kɛlɛ de parce que n'i y'a kɛlɛ bɛ tɛmɛ bi. Ni wolo de jɛnna n'a ye assemblée jɛnna n'a ye. Jamanaden tɔw bɛ jagoya a bɛ imposer jamanaden tɔw ma. Jagoya pour an mun dira. A b'aw de ka niveau la bi. Aw de bɛ n'o ka ba kɛlɛ kɛ n'a bɛna bɔ yen ka premier ministre ma. Mais a b'aw wuli ka niveau la mun n'aw t'a kɛlɛ yen nɔ de. An b'i fo. Merci. Merci. Voilà, Cheikh Sidibé. Dakunya kelen. Mas ka bɛɛ lajɛlen fo. K'Ala ka tile hɛrɛ k'a d'an ma. Ya Rabbi, Tari Kulubali, dakunya kelen. Ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na. Ko ni bɛ tuma an bolo ka da o kulo kan. Ni Ala sɔnna. Makura Kone. Ka Traoré n'a ka baarakɛ Selim Sarr. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Selim Sarr. Awɔ Selim Sarr kɔni. A bɛ seli kɛ wa k'a kɛ Buguni. Mini Bamakɔ yan an b'a kɛ ɲɔgɔn kan yan. Awɔ Buguni ye ne faso de. Ali le de kita. Lui le de kita donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan. Bolo fo bɛ kurunin. Ala kama taa n'i ka kurunin kɔrɔ de ka. Mas n bɛ Bayiba fo. A tulo b'i la. K'a ba Pulɔ. Tabarika. Ka Gayi Jakite fo. An lamɛnbaga cɛman ni musoman Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan. An b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ka tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Joe Biden. Burama ka bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ kun sɔgɔlen b'a la. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Jamana in Ala ka kanu don a la. Den jugu min bɛ jamana in kɔnɔ. Ala ka den jugu. Olu minnu bɛ jamana in kɔnɔ. Ayi den jugu. Den jugu minnu b'a kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman d'u ma. N'u yɛrɛ tɛ sɔn hakili ɲuman ma o ni mun ka k'Ala k'o kow la ye. Segu Sakɔ Bɔjɛkaw ka ambassadeur Nana Sise ale furukɛ a bɛ n'i sigi sisan ka fɔli duman ni ka asuru ka jigin ka taa se fo waatinin dɔ ma ka aw bɛɛ fo Ala ka Mali kisi wasalaam.